أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته جميع المؤمنين والمؤمنات. أنكل لا لا ألا كشو دي أما ألا كان دمه ألا كان فانسي. الحمد لله. أم بسبري لا avril kalo tile 16 san 2022 bi ye sibiri ye avril kalo tile 16 san 2022 a bɛ bɛn silamɛya san jate kalo min bɛ n'a bɛ fɔ ma ramadan n'o ye sunkalo ye a tile 15 san 1443 le 15 ramadan 1443 Ustaz Berté ala ka waraba murutilen karamɔgɔ sariatigi Sikaso. Téléphone numéro 70 03 48 53. Groupe Les Croyants n ye ɲiningali fila ɲɔgɔnna bila groupe kan walima ɲiningali 3. An bɛna ese ka jaabi di a ɲininkaliw la ni ala sɔnna. A ɲininkali fɔlɔ an b'o to yen fɔlɔ, an bɛna ni ɲininkali filanan ye parce que o de kuma ka ca dɔɔni, o de mako bɛ walawalali la. O ɲininkali filanan in kɛla an balimakɛ dɔ fɛ, an bɛ se k'a bila ɲininkali minɛ kɔnɔ, mais comme déjà nin ye a siɲɛ filanan ye, a kumana ko kelen in kan. A kun kumana siɲɛ fɔlɔ la, n y'a jaabi a ye. Donc siɲɛ fɔlɔ ta o de kun ye ɲininkali ye, mais ni zeyina ta an bɛ se k'o jate comme un genre de mise en garde. O bɛ n'a fɔ kangarimada de. Munna kangarimada don? Parce que fɔlɔ kɛla ɲininkali ye, filanan in o tɛ ɲininkali ye, a da sera yɔrɔ dɔw ma, an bɛ fɛ k'a fɔ a ye a k'a yɛrɛ kɔlɔsi siɲɛ wɛrɛ a k'i janto kuma ninnu formuler cogo la, c'est très important. Ni mɔgɔ bɛ kuma silamɛya la, i k'i jija i kana kuma ka dan dɔw sago a cɛ man ɲi, a bɛ se ka na ni fitinɛ ye. Est ce que a bɛ kan ka faamu? Hakili la a ka ɲininkali fɔlɔ, a ye kuma fɔlɔ min kɛ, a kun bɛ kan ka boli kɛ ne ye sariya hadu bɔ maa min na, ni ka sariya a tɔgɔ de sariya busan siɲɛ 500 a hadu bɔlen o tigi la jɛnɛya kama, a ka kuma kun bɛ kan ka boli o de kan. K'ale y'a video lajɛ, donc ale y'a ye ne ye sariya busan siɲɛ 500 de bɔ o tigi la, mais ale ka faamu na, ale ka dɔnni na, a kan ka kɛ sariya busan siɲɛ 100 de, ko hali n'a sɔrɔla a tigi ye jɛnɛya siɲɛ 5 de kɛ, hali n'a sɔrɔla a tigi ye jɛnɛya siɲɛ hakɛ kɛ min yɛrɛ ka ca ni 5 ye, o kɔrɔ ye hakɛ t'a la, a kɛla jɛnɛya siɲɛ 100 ye o, a kɛla siɲɛ 200 ye o, a kɛla siɲɛ 300 ye o, ko tant que jɛnɛya de kɔni don dɔrɔn ka sɔrɔ a ma furu kɛ, ko a bɛ bɛn sariya busan siɲɛ 100 de ma. Mais ale ye ne ta lajɛ, ale y'a ye min nana ne ma k'ale ye jɛnɛya kɛ, o tigi nana k'a ye jɛnɛya siɲɛ 5 de kɛ, ko ne ye sariya busan siɲɛ 500 de bɔ a la, ko jɛnɛya siɲɛ 1 o 1 sariya busan siɲɛ 100. Bon ko o jugement in ale ma sɔn o jugement ma, o jugement ma kɛ ale hakilina ye, o t'ale ka dɔnni ye. Est ce que a faamu? O kun ye a ka ɲininkali fɔlɔ ye. A y'o ɲininkali kɛ min kɛ, ne y'a jaabi ni min ye, o bɛ groupe kan déjà. Ne y'a fɔ a ye, n'i y'a ye a fɔla ka sariya busan siɲɛ 100 bɔ jɛnɛyakɛla la, nombre in bɛ daminɛ joli la? Nombre in bɛ daminɛ 1 de la. Donc ni ala ko jɛnɛyakɛla minɛna direct, o ye siɲɛ 1 de jɛnɛyakɛla. N'a fɔla maa ye jɛnɛya kɛ siɲɛ 1, n'est ce pas? Maa ye jɛnɛya kɛ siɲɛ 1, o hadu o ye sariya busan siɲɛ 100 de. Sɔsɔli t'o la kuranɛ kɔnɔ n'a sɔrɔla a ma furu kɛ, n'est ce pas? O ye sariya busan siɲɛ 100 de n'a ye jɛnɛya kɛ siɲɛ 1. Siɲɛ 1 dama, parce que a tɛ jigin o duguma o. Après 0 il y a 1 là. Donc ni fu bɔla ye 1 de bɛ yen. N'i y'a ye sariya busan siɲɛ 100 bɛ na bɔ a la, parce que a ye jɛnɛya kɛ siɲɛ 1 dɔrɔn de. An ka kɛ 1 dɔrɔn ye, n'est-ce pas? Donc a bɛ daminɛ 1 na. N'a ye jɛnɛya kɛ siɲɛ 1, a bɛ jate k'a ye jɛnɛya de kɛ, ko ka sariya busan siɲɛ 100 bɔ a la. O ye siɲɛ 1 dɔrɔn ye dɛ. Sariya busan siɲɛ 100 n'a sɔrɔla a ye jɛnɛya kɛ siɲɛ 1 dɔrɔn, n'est-ce pas? D'accord. N'o jate faamuna,
ni o jate faamuna ne ye ɲiningali kɛ ne y'a jaabi n ko sariya ninnu donna diinɛ na mun na de mun de la ala ko ni maa ye suɲɛni kɛ k'a bolo tigɛ mun de la ala ko ni maa ye jɛnɛya kɛ ka sɔrɔ a ma furu kɛ ka sariya busan siɲɛ 100 de bɔ a la mun na ala ko n'a sɔrɔla a tigi ye furu kɛ a ka bɔ ni fara ye fo k'a fa mun na de n k'a donna diinɛ na de la punition est là la sanction est là pour empêcher la désobéissance de Dieu. Autrement dit, pour empêcher le péché. Est-ce qu'il y a femme? Ni jurumu kɛla pour que ka frein do adamaden na a kana continuer ni ala sɔsɔ ye ka maa tɔw lasiran ka maa tɔw ladi ni maa kelen y'a kɛ a ye ni ɲangata in da o tigi kan donc n'o kɛla a bɛ leçon di tɔw ma n ko il faut k'o hikima in ka faamu ala ka sariya kun kan est-ce que a bɛ kan ka faamu donc ni ala ko a ye jɛnɛ kɛra bugɔ ni sariya busan ye siɲɛ 100 ala yɛrɛ ma dan o dɔrɔn ma yɛrɛ donc ala ye min fɔ ka fara o kan o de b'a yira i la ko ja laɲini ye jumɛn ye a t'i n'a fɔ adamaden kogoyala ala ye ko ala ko an ka tigi bugɔ fo sariya busan siɲɛ 100 o tɛ n'a sɔrɔla ko ka go ala ye ala bɛ se ka fɛn wɛrɛ k'a la min ka jugu sariya busan siɲɛ 100 ye est-ce que b'a ka faamu donc o kɔfɛ tuguni ala tilala ka mun fɔ an ka sura in yɛrɛ kalan aya in yɛrɛ kalan siɲɛ 1 dɛ an ka taa kuranɛ kɔnɔ sura 24 aya 2 kuranɛ sura 24 aya 2 chapitre 24 verset 2 a'udhu billahi min sharri shaitanir rajim azaniya wa zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jaldatin ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. Est-ce que fam ala ko ni sharia busan siɲɛ 100 bɔla la o t'a banni ko ka tila ka mumini dɔw bila olu ka sharia n'est-ce pas a tila ka muminiw bila olu ka sharia mun na haddu in kana bɔ dogodogonin na haddu in ka bɔ kɛnɛjalan kan an badenw haddu ka bɔ kɛnɛjalan kan mɔgɔw k'a tigi ye a ka maloya a kun ye jumɛn de ye ne b'aw ɲininka mun de la ala m'a fɔ an ka dogo ka bɔ fo ala ko de n'an b'a bɔ an ka maaw bila u ka sariya maa dɔw k'a ye nin de ye jɛnɛya kɛ nin bɛ kan ka gosi tan sariya busan siɲɛ 100 an badenw o bɛ a tigi maloya wa o t'a maloya o b'a maloya n'o y'a tigi maloya ɲangata kɛla joli ye o la est-ce que haddu dɔrɔn bɔla la wa est-ce que a danna siɲɛ 100 dɔrɔn ma wa ayi ɲangata wɛrɛ bɛ yen o ye jumɛn ye a lamaloyalen mun na parce que a gosila bɛɛ ɲɛna a ma dogo yɛrɛ a gosila bɛɛ ɲɛna mun na ko parce que k'a ye jɛnɛya de kɛ ka a lamaloya ka c'est à dire f'a bɛ ɲugu a yɛrɛ la cogoya dɔ la mun na de il y a une leçon derrière tout ça là a kun de ye pour que k'a fɛn in mangoya quoi k'a kɛ i n'a fɔ bo mule ye adamaden na n'o gɛrɛla min na dɔrɔn kana gɛrɛ n na kasa ka go n'a ko bɛ a bɛ gɛrɛ dɔ in na dɔrɔn taa yen fɛ i kasa ka go donc ala y'a kɛ de pour que jɛnɛya in yɛrɛ k'a nege bɔ maaw la a ɲangata yɛrɛ cogoya fɛ o logique de bɛ haddu ninnu kɔnɔ est ce que a bɛ kan ka faamu mais ne hakili la hali ala ka nin kuma in kɔfɛ haddu fana kunkanko la maa min ye jɛnɛya kɛ n'a ma furu kɛ kira ye mun fɔ o tigi ma bele hali haddu in sariya busan siɲɛ 100 bɔlen kɔfɛ a ye mun fɔ o tigi ma n'i ye hadisa dɔnnaw ɲininka o bɛna fɛn wɛrɛ f'i ye ka fara nin kan nka an kana don o bɛɛ kɔnɔ an ka dan ala ta in ma n'est-ce pas mun na ala n'a kira ye jɛnɛya haddu gɛlɛya ka se fo nin niveau la c'est pour que an badenw ka se ka maaw bali a la ka maaw papa u k'a dɔn n'i y'a kɛ ɲangata bɛ kan k'i kɔnɔ n'i y'a kɛ ni ɲangata bɛ yen ni ɲangata bɛ yen o de b'i bali i t'a kɛ est ce que a bɛ kan ka faamu nin ye jɛnɛya kelen siɲɛ 1 dɔrɔn kun ka kuma de sariya busan siɲɛ 100 nin y'a 1 dɔrɔn kun ka kuma ye est ce que a faamu donc o jaabi dilen a ma n tilala k'a ye tuguni a ye message kɔsegin ka bila groupe kan ko diinɛ kana kɛ hakilina ye est ce que a faamu ko diinɛ kana kɛ hakilina ye parce que ne ye nin jaabi min di a ma o m'ale kun minɛ o m'ale ni don quoi mun na parce que ale bolo min de don f'a ka kɛ o de ye est ce que a faamu ale bolo min de don f'a ka kɛ o ye ne ko a ma n'i y'o ja sisan ko ni maa ye jɛnɛya kɛ siɲɛ 5 walima siɲɛ 10 walima siɲɛ 100 walima siɲɛ 300 walima siɲɛ 500 ou bien siɲɛ 1000 k'i k'o bɛɛ haddu kɛ sariya busan siɲɛ 100 dɔrɔn ye o kɔrɔ i bɛ kan ka maaw su ka kɛ jɛnɛya kan ça c'est clair c'est évident il y a une logique qui est là est ce que i bɛ kan ka faamu min y'a ta kɛ siɲɛ 1 sariya busan siɲɛ 100 bɔla o tigi la n'est ce pas mais n'i ko tuguni ko min y'a ta kɛ siɲɛ 10 walima min bɛ se k'a ta kɛ fo siɲɛ 100
n'a kilala o siɲɛ kɛmɛ jɛnɛya la ko sariya busan siɲɛ kɛmɛ dɔrɔn ka bɔ a la ɲininkali de bɛ yen min y'a ta kɛ siɲɛ kelen ni sariya busan siɲɛ kɛmɛ bɔla a la o ani min y'a ta kɛ siɲɛ 50 walima siɲɛ kɛmɛ ni sariya busan siɲɛ kɛmɛ fana bɔla o tigi la jɔn to ɲɛna o maa fila la est-ce que la justice là est-ce qu'elle est équitable d'ailleurs est-ce qu'elle est équitable de point de vue logique est-ce que a bɛ kan ka faamu wa ɲangata bɛ multiplier ka taa jurumu de fɛ de plus i bɛ jurumu kɛ ala la plus i bɛ ka ɲangata doubler ka taa a bɛ kan ka faamu n bɛna prévu di aw ma kuranɛ kɔnɔ sisan ka sɔrɔ ka kagarimada kɛ an balimakɛ ye vraiment a ka kuma cogo dɔ siɲɛ wɛrɛ parce que ne ye maa min ye ne dusukun tɛ sɔn dɛ n'est-ce pas ne ye maa min ye ne dusu tɛ sɔn dɛ munna ne dusu tɛ sɔn parce que a ko in ɲɛ dɔlen ne ka ban ni maa ye can fɔ ne ye o tɛ ne tɔɔrɔ ne y'o maa de ni ne ye ko kɛ n'aw y'a dɔn nin tɛ can ye a y'a can fɔ ne ye ne b'o de fɛ n tilala k'aw bɛɛ kɛ seere ye ni maa o maa y'a ye ne ye fɛn fɛn kɛ ni ala tɔgɔ ye walima ni diinɛ in tɔgɔ ye ka taa sɔrɔ can tɛ ka tila ka dɛsɛ k'a fɔ ne ye ne nɔfɛmaw la n ko lahara ne n'i bɛ jɔ dɛ an bɛ jɔ comme si i ye n janfa de ni minnu t'a kalama n bɔlen filɛ k'a fɔ olu ye donc o ye preuve de ye k'a yira i la ne t'i ban can na o ye preuve de ye k'a yira i la ni maa ye ne ye fili la ka ne bɔ fili la o de ka di ne ye nka min tɛ fili ye fɔ dɔrɔn ka kɛ fereke ye ka don n senkɔrɔ walima ka constituer une entrave pour m'empêcher de progresser comme je le veux vraiment ça ne dusukun tɛ sɔn ma dɛ ça m'énerve o la ne ko n bɛna mise en garde de kɛ ka kangarimada de kɛ n'a ma ɲɛ a bɛ kuma a ka kuma ni dalilu ye ne ye n ta fɔ ni dalilu de ye est ce que a bɛ kan ka faamu ne ko ala ko ni maa ye jɛnɛya kɛ hali siɲɛ kelen dɔrɔn sariya busan siɲɛ kɛmɛ jɔn bɛ se k'o sɔsɔ c'est un défi ni jɛnɛya kɛla hali siɲɛ kelen dɔrɔn an ka kɛ siɲɛ kelen ye sariya busan siɲɛ kɛmɛ don vrai ou pas vrai o ye tiɲɛ ye ɔ maintenant ni kelen jate dɔnna tan jate e bɛ dɛsɛ k'o dɔn cogo di est ce que i bɛ kan ka faamu ni fɛn kelen jate dɔnna fɛn tan jate e bɛ se ka dɛsɛ k'o jate dɔn cogo di n bɛna expliquer i bɛna faamu ni maa y'a dɔn sisan ko n'ale ye jɛnɛya kɛ siɲɛ tan ka n'a yɛrɛ kɔfɔ siɲɛ kelen dɔrɔn ko siɲɛ kelen dɔrɔn ta de bɛ bɔ a tigi la o tuma na fa de b'a yɛrɛ o tigi la n'o bɛ sɔn ka na siɲɛ kelen dɔrɔn kɛ ka n'a yɛrɛ déclarer wa est ce que a bɛ sɔn n'a y'a dɔn k'i bɛ se k'a kɛ fo siɲɛ kɛmɛ n'i tilala siɲɛ kɛmɛ na i bɛ n'i yɛrɛ déclarer est ce que fa de b'a la ko n'a ye kelen kɛ k'a bɛ n'a yɛrɛ déclarer k'o bugɔ a b'a to yen n'a ye kelen kɛ a fɔ a comme déjà n'i ye caman kɛ déjà a bɛɛ ye prix kelen ye a bɛɛ ye gosiliko kelen ye donc jɔ ale k'a wa ma ye a bɛ kelen kɛ o kɔfɛ a bɛ filanan kɛ o kɔfɛ a bɛ sabanan kɛ comme déjà a b'a kun na hali n'ale y'a kɛ siɲɛ 1000 sariya busan siɲɛ 100 dɔrɔn don mais à quoi ça sert ce genre de punition là o punition bɛ mun ɲɛ tan fɛɛrɛ dokun ye bolifɛn na mun na de ye fɛɛrɛ dokun ye mobili la mun na ye en cas ni mako b'a la ka mobili lajɔ a ka jɔ o de tɛ fɛɛrɛ dokun ye wa mais fɛɛrɛ bɛ mobili la a tɛ ka se ka jɔ o fɛɛrɛ bɛ mun ɲɛ hadu ninnu donna diinɛ na mun na de c'est pour que ka se ka maaw bali u kana se ka kojugu kɛ ka dɔ ɲangata ka dɔ lasiran mais ni a tigi yɛrɛ y'a dɔn ɲangata in tɛna se ɲangata in ce n'est plus efficace sa n t'a dɔn n'a bɛ kan ka bamanankan in faamu quoi fɛn siɲɛ kelen ko sariya busan siɲɛ 100 ni e y'o siɲɛ 100 faveur de o tigi ma ko n'i y'a kɛ hali siɲɛ 100 ça reste encore 100 coups de fouet mais e ma faveur de d'a ma wa a ka tɔ continuer wa alors que a bɛ jɛnɛya kɛ siɲɛ kelen o kelen nin bɛɛ ye ala sɔsɔ de ye n'a y'a kɛ siɲɛ kelen jurumu siɲɛ kelen b'a kan na n'a y'a kɛ siɲɛ filanan o jurumu fana b'a kan na plus a bɛ jɛnɛya kɛ ka taa plus jurumu de bɛ kan ka multiplier ka taa fɛ o yɛrɛ ye diinɛ dɔ ye fɔlɔ wa jango ka taa se haduko ma bon ne ko pour éviter ça n'a ye siɲɛ kelen kɛ a ka gosi siɲɛ 100 n'o gosili siɲɛ 100 kɛla la o b'a empêcher a tɛ filanan kɛ wa hali n'a ye filanan kɛ bilen a ka gosi bilen siɲɛ 100 n'o filanan kɛla la a b'a empêcher a tɛ sabanan kɛ donc plus a b'a kɛ plus a bɛ gosi plus a b'a kɛ plus siɲɛ 100 bɛ bɔ a la n'o kɛla an badenw o bɛ se ka kɛ sababu ye k'a to a k'a dabila mais n'i ye fɛɛrɛ tigɛ k'o d'o tigi ma k'a kɛ ka taa dɔrɔn a kɛ ka taa foyi t'a la hali n'i y'a kɛ siɲɛ 1000 n'i nana a bɛ sariya busan siɲɛ 100 dɔrɔn bɔ i la o tɛ sariya ye dɛ donc Umar ka bɔ Segu kan'a fɔ ne ma ko diinɛ tɛ hakilina ye yan t'o fɔ yɔrɔ ye n'est-ce pas yan t'o fɔ yɔrɔ ye mun na i b'a fɔ maa ma diinɛ tɛ hakilina ye maa de fɛ maa min bɛ kan ka diinɛ kɛ n'a yɛrɛ hakilina ye ne bɛ kan ka kuma ni ala ka kuranɛ de n bɛ tila n bɛ preuve bɔ kuranɛ kɔnɔ k'a yira i la plus jɔn ka jurumu bɛ juguya plus i ka ɲangata bɛ juguya ka taa fɛ plus i ka jurumu bɛ juguya plus i ka ko bɛ gɛlɛya ka taa fɛ n bɛ n'o preuve kelen bɔ kuranɛ kɔnɔ k'o d'i ma donc nin kɔfɛ i k'i kuma cogo dɔn ne ye karamɔgɔ sariyatigi de ye ne tɛ kuma n kun fɛ dɛ ne tɛ kuma n kun fɛ dɛ
ala ka haddu ala ka sariya a tɛ kɛ kunfɛ jateminɛ de b'a la n b'o exemple dɔ d'i ma i bɛ se ka ekɔliden 40 sigi kilasi kelen kɔnɔ ka sujet kelen dɔrɔn d'u ma sujet kelen dɔrɔn i b'a fɔ bɛɛ k'a traité i bɛ taa ye ekɔliden dɔ bɛ 10 sɔrɔ dɔ bɛ 20 sɔrɔ dɔ bɛ 17 sɔrɔ dɔ bɛ 18 sɔrɔ yala notes ye kelen ye wa notes tɛ kelen bɛɛ n'i ta de don o tuma na sujet kun ye joli ye kelen sujet kelen note dun kɛla caman ye ekɔlidenw ni ɲɔgɔn cɛ awɔ munna bɛɛ ka niveau d'intelligence tɛ kelen bɛɛ ka faamu tɛ kelen i bɛ kan k'a faamu wa bɛɛ ka faamu tɛ kelen o de bɛ a to note bɛ taa a yɛrɛ sɔrɔ note caman na ka taa sɔrɔ sujet ye kelen an bɛ bɔ yen an bɛ taa kiiritigɛlaw fɛ yen droit sira kan juge la i bɛ taa sɔrɔ loi kelen de bɛ yen juge 100 bolo o ka baara kɛ n'a ye loi kelen dɔrɔn mais juge 100 bɛ se ka jugement kɛ ni loi kelen o bɛɛ basé bɛ loi kelen kan mais n'i ma jija o ka kiiri tigɛcogo tɛ kɛ kelen ye munna o ye expérience ani jurisprudence ani juge yɛrɛ ka compétence parce que mɔgɔw ka niveau d'intelligence tɛ kelen ye loi ye kelen ye mais est ce que juge bɛɛ compétence ye kelen ye wa donc o danfara bɛ se ka don kiiri tigɛcogo ni ɲɔgɔn cɛ donc la même chose n'i ye kuranɛ ta k'a lajɛ e m'a ye déjà e bɛ erreur la ko n'a tigi y'a kɛ siɲɛ 100 hali n'a y'a kɛ siɲɛ 1000 ko sariyabusan siɲɛ 100 o ye erreur de ye o parce que n'o kɛla déjà dɔrɔn nafa foyi ma ye sariya in na parce que sariya kɛla pour que k'u bali de u kana kɛ mais n'u yɛrɛ y'a dɔn k'u bɛ se k'a kɛ fo siɲɛ 1000 i bɛ taa jɛnɛya kɛ fo siɲɛ 1000 sariyabusan siɲɛ 100 dɔrɔn bɛ bɔ i la o tuma na promo don wa ou bien mun kɛla de donc n'o don a tigi bɛ to yen a bɛ se ka san 5 kɛ a bɛ kan ka jɛnɛya ninnu fara fara ɲɔgɔn kan san 5 kɔnɔ a bɛ se ka taa fo jɛnɛya siɲɛ 100 ou bien siɲɛ 200 ou bien siɲɛ 400 donc a bɛ sɔrɔ ka na sariyatigi fɛ yen k'ale kɛmɛ ka jɛnɛya kɛ a ka hadu bɔ a la diinɛ y'o fɛn ye mana bɛ se ka da ala ɲɛ kan munna ye siɲɛ 1 kɛ tuma min munna i mana hadu ka bɔ i la e dun b'a dɔn tigitigi n'i y'a kɛ hadu de kan ka bɔ i la e y'a kɛ e y'i to yen ka dɔ wɛrɛ kɛ ka fara o kan ka tila ka dɔ wɛrɛ kɛ ka fara o kan a si tɛ ka bɔ a bɛɛ bɛ ka fara fara ɲɔgɔn kan donc ka sɔrɔ ka na ni jɛnɛya siɲɛ 100 ye walima siɲɛ 200 ko ka hadu siɲɛ 100 dɔrɔn bɔ i la an ka n'o tigi ta kɛla siɲɛ 100 ye ani min ni a kun ye kelen kɛ dɔrɔn a bɛ na siɲɛ 100 bɛ b'o la n'a tilala ka taa kelen wɛrɛ kɛ a bɛ segin ka na siɲɛ 100 wɛrɛ bɛ bɔ a la n'a taara kelen wɛrɛ kɛ a bɛ segin ka na siɲɛ 100 wɛrɛ bɛ bɔ a la o ye siɲɛ joli ye an k'o kɛ siɲɛ 300 jɛnɛya siɲɛ 3 ani min y'a ta kɛ pake ka fara ɲɔgɔn kan ka na kɛ siɲɛ 1 dɔrɔn o tuma mun kɛla ala ka kiiti tɛ tigɛ kun fɛ ko c'est pas au hasard a tigɛ kun fɛ jateminɛ de bɛ k'a la an ka taa kuranɛ kɔnɔ dɛ n bɛ na expliquer aw bɛ na faamu kuranɛ kɔnɔ ni maa ye sonyɛni kɛ le vol simple ala ko ka mun kɛ o tigi la le vol simple sonyɛni simple mun de bɛ kɛ o tigi la kuranɛ sura 5 aya 38 kuranɛ sura 5 aya 38 aw bɛ na faamu sisan aw b'a dɔn ko ja plus i bɛ jurumu kɛ plus i ka jurumu degré bɛ juguya ka taa fɛ plus i ka ɲangata bɛ juguya ka taa parce que munna hali ni ala tɛ n'i taara comment on appelle droit sira kan récidiviste un récidiviste en termes juridiques un récidiviste ça veut dire quoi maa min segila a ka ko kɔrɔ kan a ye ko dɔ kɛ o y'a don kaso la san 2 o y'a bɔ min kɛ a tilala ka segin o ko kelen kan e ka ɲininkali kɛ droit sira kan k'o tigi ka kiiti ye jumɛn ye a segila kan de o n'est-ce pas donc a bɛ yira i n'a fɔ san 2 min kun dilen ma ça n'a pas été efficace donc mun bɛ k'i la e ka taa kiiti dɔnnaw fɛ yen o bɛ na min f'i ye i bɛ na faamu an bɛ tɛmɛ o kan an ka taa kuranɛ kɔnɔ sisan nin bɛɛ ye exemple de ye k'a yira i la porte man ka dayɛlɛ ka bila maa ye jurumukɛ kama ni mɔgɔ y'a dɔn ko n'ale ye jɛnɛya kɛ hali siɲɛ 100 ko sariya busan siɲɛ 100 don n'a ye kelen kɛ dɔrɔn i ye porte dayɛlɛ a tɛ taa yɛrɛ déclarer a b'a dafa siɲɛ 100 de fɔlɔ ka sɔrɔ ka taa est ce que i bɛ kan ka faamu or siɲɛ 1 o siɲɛ 1 a bɛ kan ka ala sɔsɔ a man da ala ye alors que siɲɛ 1 o siɲɛ 1 a kan ka taa yɛrɛ déclarer a ma yɛrɛ déclarer donc a ka ko bɛ kan ka juguya ka taa kuranɛ kɔnɔ sura 5 aya 38 ala ko cogo di chapitre 5 verset 38 أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم ألاكو والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم zone cɛman ani zone musoman ça signifie les voleurs simples les vols simples o sonyɛni qualité ye jumɛn ye ka maa ka bolofɛn ta ka taa sɔrɔ ça n'a pas été qualifié c'est pas un vol qualifié droitkɛlaw bɛ nin kɔrɔ dɔn les vols simples et les vols qualifiés les vols simples c'est quoi sans situation aggravante est ce que a bɛ kan ka faamu mɔgɔ min ye sonyɛni kɛ circonstance dɔw la min tɛ comment dirais-je a ma fɛntigi faga
ama marfa bɔ ka jɔ fɛntigi la ama fɛntigi agressé a ye fɛn ta dɔrɔn ka taa a bɛ kan ka faamu o de ye vol simple ye a ye sonyɛni kɛ ten a ye fɛn ta dɔrɔn ka taa a bɛ kan ka faamu c'est ça c'est le voleur simple donc ala ko n'o minɛna o bolo ka tigɛ a cɛman fara musoma kan k'a bɛɛ bolo tigɛ n'est-ce pas o ye kuranɛ suran joli ye kuranɛ suran 5 aya 38 Umar ni nin kɛla n'an y'an référé e ka kuma fɛ ko ni maa min y'a kɛ siɲɛ 1 walima siɲɛ 2 walima siɲɛ 3 k'a bɛɛ ye kelen ala bɔlen filɛ k'a fɔ yan ko ni maa min ye sonyɛni kɛ k'o bolo tigɛ n'est-ce pas an ka taa kuranɛ yɔrɔ wɛrɛ bilen an ka taa lajɛ yen ala ni maa min ye sonyɛni simple kɛ o bolo bɛ tigɛ nka le voleur qualifié ni maa min ye sonyɛni kɛ a sonyɛni kɛtɔla a ye wale wɛrɛ kɛ min ka jugu hali ka tɛmɛ sonyɛni ye tuma dɔ la par exemple a ye marifa jɔ fɛntigi la ko n'i ma wari di a b'i faga y'a dɔn o fana ye zon dɔ ye mais est-ce que o ni zon dɔ in ye kelen ye ayi a fɔ o de ma ko voleur qualifié vol avec circonstance aggravante est-ce que a faamu ou bien ka taa juru da maaw ɲɛ ka mototigi natɔla to dɔrɔn ka juru da ɲɛ k'a bɔ k'a ben ka tila ka menacer ni marifa ye n'i ma moto di dɔrɔn k'ale b'i fa y'a dɔn zon fana kɔni y'o ye mais ça c'est le voleur qualifié vol avec circonstance aggravante o ni sonyɛni simple tɛ kelen ye donc o de b'a yira i la plus i ka jurumu bɛ aggravé plus normalement i ka sanction kan ka aggravé ka taa fɛ de e bɛ kan ka faamu wa ça c'est une question de compétence c'est une question de compétence nin ye ni ko n bɛ kuma ka se niveau dɔ la a bɛna fɔ ko n y'a dɔgɔya quoi mais n bɛ na o n bɛ ka kiiti de di fɔlɔ ni n tilala kiiti di la kangarimada min bɛ yen n bɛ n'o f'i ye ni n tilala o la c'est-à-dire on va régler ça après an ka taa ni kiiti ye fɔlɔ an ye voleur simple ta f'i ye sisan kuranɛ kɔnɔ suran 5 aya 38 i y'o faamu wa an ka bɔ yen an ka taa kuranɛ kɔnɔ suran 5 aya 33 le voleur qualifié i y'a faamu kuranɛ suran 5 aya 33 hali ni kuranɛ tɛ n'i taara droit sira kan le vol simple la punition du vol simple et la punition du voleur qualifié a jugement min ye droit sira kan a dɔlen don ka ban danfara donna u ni ɲɔgɔn cɛ c'est pas pour rien parce que u ka jurumu tɛ kelen ye n'est-ce pas u ka péché tɛ kelen ye n'est-ce pas d'accord ala ye mun fɔ kuranɛ kɔnɔ suran 5 aya 33 kuranɛ suran 5 aya 33 ala ko déjà ale ko ni zo minɛna k'a bolo tigɛ o ye voleur simple maa min y'a ka sonyɛni kɛ de façon simple mais situation dɔw bɛ yen walima lahalaya dɔw bɛ yen ni zon y'a yɛrɛ ye o lahalaya kɔnɔ bɛɛ ala ko an kana bolo kelen dɔrɔn tigɛ bilen dɛ an kana bolo kelen dɔrɔn tigɛ bilen exemple maa minnu bɛ taa sira da kari falen tɛmɛlen ɲɛ ka kari kɔnɔna mɔgɔw labɔ k'u da u disi kan k'u paniquer ni marifa ye fo ka taa se ka dɔ faga k'u ka wariw ta k'u ka téléphone ta exemple de don n'est-ce pas i y'a dɔn dɔw b'a fɔ ko n'a fɔla ka kiiri tigɛ ni kuranɛ ye ko situation dɔw bɛ na k'a jugement tɛ kuranɛ kɔnɔ ko bi droit tile la ko nin situation bɛɛ de bɛ yen n'i tɛ fɛn dɔ i b'i nɛ minɛ de aw bɛ kan ka faamu wa ala de ye adamaden da adamaden mako bɛ se jugement min ma ala b'o dɔn ka tɛmɛ e kan quoi donc n'i t'a dɔn ka fɔ k'a t'a kɔnɔ an ka tɛmɛ fɔlɔ an badenw n'o ɲɔgɔnna kɛla n'o circonstance ɲɔgɔnna bɛ yen ala ko n'o zon qualité minɛna i bɛ kan ka faamu wa ça c'est le vol avec circonstance aggravante parce que ça c'est le voleur armé a bɛ nana sonyɛni kɛ marifa b'a bolo a bɛ nana sonyɛni kɛ muru b'a bolo a bɛ nana sonyɛni kɛ a ye fɛntigi dɛrɛ k'a tigɛ kari walima ka fɛntigi bugɔ k'a jogin ka se niveau dɔ la donc bref ça c'est il n'est plus le voleur simple il est maintenant le voleur il est devenu voleur qualifié maintenant le vol qualifié ala ko n'o minɛna o bolo tɛ tigɛ dɛ i bɛ kan ka mɛn ka ɲɛ Umar pour que k'a yira i la ni jurumu juguyala ɲangata fana ça change i bɛ kan ka faamu donc ala ko n'o minɛna mun ka kɛ o tigi la a'udhu billahi min sharri shaitani rajim an yuqattalu soit u ka faga n'est-ce pas exemple a kɛtɔ ka sonyɛni kɛ n'a ye fɛntigi faga n'est-ce pas a ye sonyɛni kɛ a ye fɛntigi fana faga donc n'a minɛna direct a bɛ faga de exécuté direct i bɛ kan ka faamu o ni vol simple tɛ kelen ye a bɛ faamu on passe na aw yusallabu ou bien k'u benbe o ye fagali position dɔ fana ye a bɛɛ ye fagali kelen ye n'est-ce pas aw tuqattu aydihim wa arjulihim min khilaf
ou bien ko bolo kelen n'u sen tigɛlen tigɛ ka fɔ ɲɔgɔn kɔ a ye ala ka kiti lamɛn ka ɲɛ dɛ karamɔgɔ sariatigi mankan don i y'a faamu ne bɛ ni sariya in dɔn de c'est pas pour rien donc ça m'énerve ni ne y'a ye maa y'i jɔ ne ɲɛ k'ale bɛna fɔ ko ne ni kiti in tigɛ ta k'a bɛ taa k'a donna ta a bɔra tan ça m'énerve ne m'a fɔ n dafalen don ko n tɛ fili dɛ n bɛ se ka fili ni n filila a ye dalilu d'i ma a Berete ye nin kɛ tan nin yɔrɔ in ye fili ye nin kan ka kɛ tan nin kan ka kɛ tan ça j'accepte mais n'a bɔla la k'a tɔ kɛ n t'a suguya dɔn ye ça je n'accepte pas ne tɛ sɔn dɛ n tɛ sɔn a ma dɛ an kana kulonkɛ ala ka sariya la ala ka sariya tɛ fɛn kulonkɛta ye an badenw ala ko soit u ka fa walima u ka benbe ou bien k'o bolo kelen n'u sen kelen tigɛ ka fɔ ɲɔgɔn kɔ i y'a faamu wa n'i ye kini bolo tigɛ i bɛ numansen tigɛ ka fɔ a kɔ i bɛ numansen tigɛ o la a bɛ k'i n'a fɔ n t'a dɔn n b'a exemple d'i ma cogo min na quoi de sens opposé n'i ye kini bolo tigɛ i bɛ numansen fana tigɛ ja suyɛnni dan yɛrɛ tɛ ko ni maa ye suyɛnni kɛ i bolo ka tigɛ ja o dɔrɔn tɛ ja sentigɛ fana b'a la sentigɛ b'a la kɛ n'i ye suyɛnni kɛ ka juguya ka se niveau dɔ la i sen bɛ tigɛ ka fara i bolo kan parce que e ta ani min y'a ta kɛ suyɛnni dɔrɔn ye olu tɛ kelen ye min taara ka taa fɛn ta ten ka taa o de bolo bɛ tigɛ ça c'est vol simple mais e min taara sira da maaw ɲɛ ka marifa kɛ ka maaw menacer ou bien ka muru kɛ ka maaw menacer ou bien ka fɛn wɛrɛ kɛ k'u menacer ka sɔrɔ k'u ka bololafɛn ta ka taa téléphone ni wari n'i minɛna dɔrɔn nin dɔ la a bɛ mesurer de k'a k'i kun n'a sɔrɔla i ye fagali kɛ dɔrɔn i bɛ faga direct ka fagali kɛ ka maaw bololafɛn ta ka taa i bɛ faga n'est-ce pas donc n'a sɔrɔla par exemple i y'u menacer ni marifa ye mais i ma fagali kɛ i y'u menacer ni marifa ye k'u ka bololafɛn minɛ dɔrɔn ka taa o kɔrɔ i ye suyɛnni kɛ mais i ma fagali kɛ mais o bɛɛ n'a ta suyɛnni kɛtɔ la i ye menacer de kɛ parce que marifa tun b'i bolo n'i fana minɛn'o la i bolo kelen ni sen kelen de bɛ tigɛ a bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ de ni kini tigɛla numansen bɛ tigɛ nin bɛ kuranɛ yɔrɔ jumɛn chapitre 5 verset 33 chapitre 5 verset 33 kuranɛ sura 5 aya 33 walima ni kini tigɛ n'o tigɛla i numansen bɛ tigɛ ou bien ni numan tigɛla i kinisen bɛ tigɛ k'a fɔ ɲɔgɔn kɔ min khilaf aw yunfawna min al-ard ou bien k'u gɛn yɛrɛ k'u gɛn ka bɔ k'u gɛn k'u yɔrɔ ma janya ka bɔ cɛnnikɛyɔrɔ in na a bɛɛ n'a mesure de don donc ne ka kuma bɛ jumɛn nɔfɛ ne ka kuma bɛ min nɔfɛ dɔrɔn ja jurumu plus a bɛ aggraver ja plus bi i ka ko gɛlɛya ka taa di ja n'i danna suyɛnni simple ma i tigɛ dɔrɔn de bɛ tigɛ nka n'i taara i yɛrɛ ye suyɛnni modèle dɔ kɔnɔ walima wale cɛjugu modèle dɔ la ja sen bɛ tigɛ ka fara kan mun na parce que ɲangata juguya o kan ka tali kɛ jurumu fana juguya fɛ ni e ye ala kumakan nin ta k'o lajɛ ka taa maaw ye ko n'i ye jɛnɛya kɛ siɲɛ 1000 sariya busan siɲɛ 100 ani n'i ye jɛnɛya kɛ siɲɛ 1 sariya busan siɲɛ 100 y a quelle logique y a quelle logique dans ça e ka jɛnɛya kɛ siɲɛ 1 sariya busan siɲɛ 100 ka bɔ e la min ye jɛnɛya fana kɛ siɲɛ 1000 sariya busan siɲɛ 100 fana ka bɔ o tigi la y a quelle logique dans ça vous pensez que la charia de Dieu est illogique hein pense-t-il que la charia de Dieu est illogique ça ne colle pas avec la logique mais c'est pas ça o kana maaw bila ka fiɲɛ yira ala ka charia la sa hein Omar donc mise en garde ye min ye o ye c'est l'hôpital qui se moque de la charité n'est-ce pas c'est l'hôpital qui se moque de la charité c'est l'hôpital qui doit se moquer de l'infirmerie i b'o bamanankan dɔ wa o bamanankan kɔrɔ de ye ko ɲɛnama de kan ka yɛlɛ su la e b'a faamu cogo min na ɲɛnama dɛ o de kan ka yɛlɛ su la hôpital de bɛ yɛlɛ dɔgɔtɔrɔso misɛnninw na mun na min bɛ min sanfɛ o de kan k'i moke bɔ dugumata la ɲɛnama de bɛ yɛlɛ su la mais su man ka yɛlɛ ɲɛnama na e bɛ kan ka faamu o kuma kɔrɔ ye jumɛn ye o kuma kɔrɔ de ye ne nana aw caman sɔrɔ yan kɔnadali tɛ dɛ kuma de bɛ na ni kuma ye n bɛ nin f'i ye pour que k'i yɛrɛ cogo dɔn ne y'aw caman sɔrɔ yan ni diinɛ in tɔgɔ ye i ko i ye diinɛ karamɔgɔ dɔ ye i ye kuranna kalanna ye i bɛ maaw kalan kuranɛ na n'est-ce pas ce qui est sûr ne nana aw sɔrɔ yan ni diinɛ in na yan parce que ne ye n ta daminɛ vers 2016 2017 Mali la yan n'est-ce pas aw caman bɛ yan ni sariya caman de bɛ kuranɛ kɔnɔ n'est-ce pas aw joli sɔrɔla yen ko min sela ka sariya busan siɲɛ 1 dɔrɔn bɔ maa 1 na k'a ye jɛnɛya kɛ aw joli e min yɛrɛ bɔla ka kuma an ka exemple ta e kan
e sariya busan siɲɛ kelen bɔ jɔn de la k'a ye jɛnɛya kɛ hali siɲɛ kelen ne ta o ye la e ko k'e ma ne ta faamu ko defo b'a la ko au lieu k'a ka kɛ sariya busan siɲɛ 500 a kun kan ka kɛ sariya busan siɲɛ 100 ye n'est-ce pas parce que a nana mais a nana na cogo min yɛrɛ la e yɛrɛ t'a dɔn yɛrɛ ne kɛtɔ k'a ɲininka video la n ye jɛnɛya kɛ siɲɛ joli a ko a y'a kɛ siɲɛ 5 est ce que ne ye détail ba k'a la a y'a kɛ kɛcogo min na est ce que o fɔla aw ye o ye ne n'a ni ɲɔgɔn cɛ de ne y'a ɲininka de en privé fɔlɔ yanni an bɛ video kɛ n ko yala e ye jɛnɛya siɲɛ 5 ye e y'a kɛ cogo di i y'a kɛ muso kelen de la su kelen wa ou bien i y'a kɛ muso 5 de la su kelen wa ou bien i y'a kɛ muso e y'a kɛ cogo di tan e k'a expliquer n k'a faamu et puis a bɛɛ n'a explication de bɛ ɲɔgɔn na n'a sɔrɔla a kun y'a kɛ su kelen de wa a y'a 5 bɛɛ kɛ muso kelen na o kiti ou bien a ye a kɛ muso 5 de la su kelen walima a ye taa ni ka segin de kɛ a ye dɔ kɛ bi semaine wɛrɛ ka dɔ wɛrɛ kɛ ou bien semaine wɛrɛ ka dɔ wɛrɛ kɛ à des femmes différentes avec des femmes différentes donc ça demande de détails yanni sariya ka tigɛ diinɛ sira kan ɲɛɲini de b'a la ça demande de délibération hakili jagabɔ pour que i kana fili mais ni ne y'a ye ne tɛmɛna o sira bɛɛ fɛ k'a ɲininka i y'a kɛ cogo di i tɛmɛna sira jumɛn fɛ mun y'i bila mun n'a kɛla tan mun n'a kɛla tan mun n'a kɛla tan aw bolo k'a kun ye siɲɛ 5 dɔrɔn de kɛ wa ka kɔn a ka siɲɛ 5 ɲɛ il est passé par un niveau là a tɛmɛna canal dɔ de fɛ o ne m'o bɛɛ détaillé aw ye o mais ale b'o dɔn ne b'o dɔn ala b'o dɔn yanni ne bɛ hadu siɲɛ 5 in ta bɔ a la a kun ye siɲɛ joli de kɛ ka kɔn siɲɛ 5 ɲɛ n'i y'a yɛrɛ ɲininka a bɛ se k'o kiti d'i ma munna o ma bɔ a la munna o ma bɔ a la compte tenu de la circonstance a nana n'a ye na cogo min na a n'a nana n'a ye kadali min na o de y'a to a ye min kɛ ka kɔn siɲɛ 5 in ta ɲɛ n'a yɛrɛ y'o fɔ ne ye o de y'a to o ma bɔ a la donc ne tɛ fɛn ka don détail in bɛɛ kɔnɔ kana ne bila kuma na a ma di n ye vraiment vraiment donc munna ne ko c'est l'hôpital qui se moque de la charité ne y'aw caman sɔrɔ yan aw b'a dɔn tigitigi ala ko nin ka kɛ n'est-ce pas nka aw ma se k'a kɛ kun jumɛn de y'aw bali aw m'a kɛ aw de b'o dɔn ala fana b'a dɔn maintenant que ne nana ko ne b'a kɛ aw kana fereke bila n senkɔrɔ dɛ sinon moi je vous mets à la porte hein. Ça je ne blague pas a kana fereke bila ne senkɔrɔ soit je vous mets à la porte aw kun bɛ yan aw ma se k'a kɛ kunnadali tɛ aw y'a ye n bɛ ka se k'a kɛ aw k'a bɛ fara ne kan ne ma yɛrɛ bonya ta ne ma waso ta ne ko bɔn a ye na an bɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛ diinɛ in jɔ ɲɔgɔn fɛ malgré que aw kun bɛ yan aw ma se k'a kɛ n'a kɛli ka nɔgɔ n'i y'a ye e bɛ sigi k'a fɔ n'i y'a ye siɲɛ 500 don walima siɲɛ 200 don a kɛla de o n'a kun ma kɛ dun e kun bɛ se k'o fɔ ɔ n'a kɛli ka di mun na e yɛrɛ ma kɛ donc aw mɔgɔ 2 bilala baara dɔ la ala ye anw bɛɛ de bila a la aw ma se k'a kɛ ne y'a kɛ aw dɛsɛlen k'a kɛ k'a bɛ tila k'a bɛ kuma misɛnnin bila ne senkɔrɔ ça ne marche pas moi je vous mets à la porte hein i y'a faamu wa n'a tɛmɛna dan kan ne bɛ retirer dɛ ça c'est clair parce que ne m'i ajouté groupe la o kama dɛ m'i ajouté groupe la i ka kɛ ŋɔni ye n senkɔrɔ m'i ajouté groupe la i ka kɛ c'est à dire fereke ye n senkɔrɔ n'an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ni hakili ɲuman ye ani baara ɲuman ye an ka ɲɔgɔn dɛmɛ mais n'a kɛla ɲɔgɔn senkɔrɔ ma cɛ ye o aw tola o de la ta aw dɛsɛla k'a kɛ donc ni maa wɛrɛ nana k'i b'a kɛ k'aw bɛ ne senkɔrɔla ɲagamu ne b'aw gɛn ça c'est clair donc min ka di n ye an ka to ni ɲɔgɔn ye an ka kun ni ɲɔgɔn ye ten an ka kun ni ɲɔgɔn ye an ka ala ta kɛ c'est aussi simple mais n'a bɔla o canal kɔnɔ maa dɔ kun bɛ groupe in sanfɛ ka bɔ bamakɔ e ye système min kɛ ale kun bɛ kan k'o kelen kɛ n'est-ce pas ne y'ale lagɛn ka bɔ groupe kan i y'a faamu wa donc e ta la nin ye kangarimada de ye ne tɛ fɛ kuma caman ka k'a la e ye min kɛ kuma caman na e kun b'o kɛ dalilu la dɔrɔn a fɔ n ye a kira tile la kisi ni nɛɛma bɛ kira ye a n'a ka so maa dɔ kun bɛ yen a ye jɛnɛya kɛ a ye jɛnɛya kɛ min kɛ a nalen kira fɛ yen a y'a fɔ kira ye k'ale ye jɛnɛya kɛ siɲɛ 50 ko kira ye sariya busan siɲɛ 100 bɔ a la e kun bɛ se ka na n'o dalilu ye walima a y'a fɔ kira ye k'ale ye jɛnɛya kɛ siɲɛ 10 kira ye sariya busan siɲɛ 100 dɔrɔn bɔ a la i bɛ na n'o dalilu de kɛ n'o dalilu b'i bolo ko maa dɔ kun bɛ kira tile la kisi nɛɛma bɛ kira ye a n'a ka so k'a tigi ye jɛnɛya ko kira ordre dila a tigi ma a ka jɛnɛya kɛ fo siɲɛ 100 n'a y'a kɛ siɲɛ 100 n'a nana ko sariya busan siɲɛ 100 bɛ bɔ a la e kana n'o prévu an k'o ye tan donc n'o ma kɛ prévu de ka di ne ye diinɛ na mais ne nana i jɔ ne ma ko an kana diinɛ kɛ hakilina ye an kana diinɛ kɛ hakilina ne ni e jɔn y'a kɛ hakilina ye ne ko n ko ala ko tan mais e ko e bolo k'a kan ka kɛ tan ou bien ko e ma se ka prévu di tu n'as pas pu amener une preuve convaincante pour nous dire que n'i ye jɛnɛya kɛ hali siɲɛ 100 walima n'i y'a kɛ hali siɲɛ 1000 la punition reste la même
i bɛ na n'o prévu de ye k'o di ne ma kɛlɛ t'a la o nana prévu ye k'a fɔ n'i ye jɛnɛya kɛ siɲɛ kelen sariya busan siɲɛ kelen sariya busan siɲɛ 100 o ye siɲɛ kelen ye ko wa hali ni fana y'a kɛ siɲɛ 100 sariya busan siɲɛ 100 hali ni fana y'a kɛ siɲɛ 1000 sariya busan siɲɛ 100 la punition reste la même donc nana o prévu ye kuma caman t'o la o mais ni prévu t'i bolo k'i bɛ kuma parce que a kɛlen a m'e kunkolo minɛ yan t'o kɛ yɔrɔ ye dɛ c'est une mise en garde donc i b'i cogo dɔn nin ka k'a dan ye i y'a faamu wa ne ka teli senkɔrɔmacɛ ma ne ka teli ɲɛkɔrɔmatigɛ ma ɲɛkɔrɔmatigɛ ninnu man ne ye a y'a faamu parce que ne b'a dɔn mission bɛ ne bolo dugukolo kan ne b'a dɔn nin bɛɛ bɛ kuranɛ kɔnɔ ko ka nin kɛ aw ye nin joli kɛtɔla ye joli donc dɔ bɛ na k'a bɛ débrouiller k'o kɛ au lieu a k'o tigi jukɔrɔma don dɔ k'a bɛ na k'a ko senkɔrɔ ne senkɔrɔma tɛ cɛ la dɛ i ye action modèle dɔ kɛ dɔrɔn tu es mise à la porte a y'a faamu wa ni min ma jija a tɔ bɛ kɛ o tigi kɔ an badenw an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ni hakilina ɲuman ye an ka ɲɔgɔn dɛmɛ an ka ɲɔgɔn senkɔrɔmacɛ dabila yan t'o kɛ yɔrɔ ye an ka diinɛ bɛ lahala min na ni maa sɔrɔla min ko a bɛ wuli ka jɔ n'a ye a y'o tigi m'a fɔ a k'aw tigi dɛmɛ kalo kan dɛ nka action modèle dɔ bɛ a kana k'a tigi la c'est pas joli a bɛ diinɛ segin kɔfɛ de a tɛ diinɛ ta ɲɛ e kɛtɔ k'a fɔ jɛnɛ maa min ko a bɛ jɛnɛya kɛ e kɛtɔ k'o tigi bagabaga ko n'i y'a kɛ siɲɛ kelen dɔrɔn sariya busan siɲɛ 100 don ani maa min n'i ko a ma heyi a kɛ hali n'i y'a kɛ siɲɛ 1000 sariya busan siɲɛ 100 don ni terme fila dɔrɔn hali n'i ma kalan ninnu fila dɔrɔn jumɛn bɛ diinɛ jɔ ka tɛmɛ jumɛn kan min ko a bɛ jɛnɛya kɛ i ko heyi n'i ye jɛnɛya kɛ siɲɛ 1 dɔrɔn sariya busan siɲɛ 100 de bɛ yen ani min ko heyi a kɛ hali n'i y'a kɛ siɲɛ 1000 sariya busan siɲɛ 100 dɔrɔn de bɛ yen jumɛn de bɛ diinɛ jɔ lequel des deux propos là est religieux a lajɛ donc bref ni commentaire kunkurunin de tun bɛ yen k'o fɔ i ye munna n y'a kɛ groupe kan siɲɛ 1 ta de façon claire n bɛna tila n b'a bila YouTube kan munna pour que a bɛ maa minnu kɔnɔ k'o don a ka b'u kɔnɔ o kana ala ka diinɛ tiɲɛ a y'a faamu wa inshallah an b'a jɔ yan nin kun ye ɲininkali filanan tigi ye ɲininkali fɔlɔ tigi hali n'o ma se ka jaabi bi parce que n yɛrɛ fari tɛ c'est à dire la voix la fɛn dɔ b'a la dɔɔni quoi depuis ce matin n ye kuma daminɛ fo kana bila donc sisan je vois que la voix n'est pas à l'aise n t'a dɔn n'a bɛ kan ka remarquer n kumakan na voilà donc hali n'a ka ɲininkali ma se ka jaabi bi peut-être sini parce que kuma peut-être a bɛna fɔ n kumana tile fila in na kojugu de a y'a faamu wa an bɛ nin jɔ yan donc le reste là an bɛn'o ye kɔfɛ inshallah donc Ustaz Berete ala ka waraba murutilen karamɔgɔ sariyatigi Sikaso téléphone numéro 70 03 48 53 70 03 48 53 a bɛ faamu wasalamu alaikum warahmatullah